أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إله العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وفي إلهيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أمبي الله سبحانه وتعالى تنو مسامي ككاني تنو واتي بلاجلين أمبا تنو أكا نما يا تشامونكا كتنو أكا فسامنتي يا تشامونكا كدميني الله سبحانه وتعالى في ككانا نينافي أملي مناني الله سبحانه وتعالى كليني ni ala ye maa min kanda o de ye maa kandalen. ya rabbi ala kane n'aw bɛɛ lajɛlen kana. ni ala ye maa min fili kannabagatɔw la, ya rabbi ala kana fili. an bɛ seereya k'a fɔ batuma wɛrɛ tɛ yen min ni bato ka kan ni allahu subhanahu wa ta'ala kelen tɛ. a kelen don a ka alaya bato kɔnɔna la, a kelen don a ka danni na. ka seereya k'a fɔ kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka jɔn don, a ka ciden don, a ka danfɛnw la sɔn hɛrɛman don. ka ɲini allahu subhanahu wa ta'ala fɛ kisi ani nɛɛma a ko caman jiri kiraba in kan sallallahu alaihi wasallam a n'a somɔgɔw n'a jɛɲɔgɔnw ani maa o maa n'o tugura ka sira kɔ fo ka taa se sara don ma. o kɔfɛ an b'aw fo ni silamɛya foli ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ni an ka sigida kɔnɔntɔnnan ye walandala min bɛ tali kɛ ala kosuma la. walanda tɛmɛnen na an tun kumana ala kosuma min n'o kan ka kɛ sɔgɔma ani wula fɛ. ni walanda in na insha allahu ta'ala an bɛna kuma ala kosuma min ɲininen don ni maa min bɛ fɛ ka sunɔgɔ, ani ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la i kan ka ala kosuma minnu kɛ. an bɛ ala deli ya rabbi a fɔliko ɲuman ala k'o nɔgɔya anw ma, a lamɛncogo ɲuman ani ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. kira sallallahu alaihi wasallam nin cidenba in min cira ka bɔ allahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ, a ma fɛn foyi to ye min bɛ se ka hɛrɛ lase kira manto in ma sallallahu alaihi wasallam fo ka taa sɔrɔ a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ an ɲɛna. tɔɔrɔya foyi fana tɛ yen min bɛ kɛ tɔɔrɔ ye an ma ale ka ɲɛnamaya la a n'a taalen kɔfɛ fo ka taa sɔrɔ a ye manto in ladɔnniya nin bɛɛ lajɛlen na. sunɔgɔ fana kira ka ladabuw de bɛ a la, kɛcogo de b'a la, kumakanw de bɛ yen nɔ minnu ye ala kosumaw ye minnu kan ka kɛ sunɔgɔ kɛtɔ. o hadisa fɔlɔ min b'an bolo o ye barra bun azib radiyallahu anhu. ale y'i kanto a ko qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha atayta madja'ak fatawadda wudu'aka lis-salah thumma adja' ala shiqqika al-ayman wa qul allahumma aslamtu nafsi ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت فإن مت من ليلتك مت على الفطرة واجعلهن آخر ما تقول. متفق عليه. أمر سلامني حديثين كرا صلى الله عليه وسلم a bɛna ladabuw fɔ an ɲɛna ni silamɛ bɛ fɛ k'i da a kan ka da cogo min na.
nin b'a yirana k'a fɔ silamɛ ni kafiri ka fɛn foyi man ka kɛ kelen ye. Ni kafiri bɛ da a bɛ da ten, da cogo t'a la, da yɔrɔ kelen tɛ a la, silamɛ man ka kɛ ten. Silamɛ kan ka i ka ko bɛɛ lajɛlen i ni kafiri kan ka bɔ ɲɔgɔn na. O de bɛ i ka silamɛya bonya i bolo, o de b'i ka diinɛ bonya i bolo, o de b'i ka ciden bonya i bolo. Bara ibn Azib ko kira y'i kanto ale ma sallallahu alaihi wasallam, a bɛ k'a la kalan, a bɛ k'a la dɔnniya, ka manto in bɛɛ lajɛlen kalan a nɔfɛ. A ko idha ataita madja'ak, n'i nana i da yɔrɔ la, i bɛ fɛ k'i da sufɛ, i bɛ baara fɔlɔ min kɛ, fatawadda wudu'aka lis-salah, i ka seliji ta i n'a fɔ n'i bɛna seli i bɛ seliji ta cogo min na. Nin ye ladabu fɔlɔfɔlɔ ye. A man kan cogo si la silamɛ k'i da ka sɔrɔ seliji t'i la. Seliji o ye silamɛya ka tamasire belebeleba de. O de la kira sallallahu alaihi wasallam i kanto a ko la yuhafidu alayhi illa mu'min, ko maa si tɛ yen nɔ mɔgɔ min bɛ seliji kɔlɔsi fo n'a kɛra limaniya jɔn ye. O tuma seliji ye fɛnba de silamɛya kɔnɔna la. N'an ye Bilal ta k'a lajɛ, kira sallallahu alaihi wasallam a ka seliwuli la min ye Bilal ye, kira y'i kanto a ma don dɔ la, a ko Bilal, i k'a dɔn ne kira dalen sallallahu alaihi wasallam siɲɛ 2 walima min ka ca n'o ye, n b'i ka samara mankan mɛn i bɛ ka taama alijinɛ kɔnɔna la. Yala Bilal, i bɛ ka baara jumɛn de kɛ n'o baara de kɛ n bɛ ka nin lase ma? Kira sallallahu alaihi wasallam a dalen a bɛ Bilal ka samara mankan mɛn. Nabi ɲumanw dun ka sogo o ye fɛn jɛlen de, olu ka sogo ani fɛn min kɛra kɛnɛma a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. U bɛ min ye kɛnɛma ani u bɛ min ye sogo la a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. O ye nabi ɲumanw ye. O tuma n'a ye Bilal ye a bɛ ka taama alijinɛ kɔnɔ, o kɔrɔ k'a fɔ o ye tiɲɛ de. A ko Bilal, yala i bɛ baara jumɛn de kɛ n'o baara de kɛ n bɛ ka nin fasamantiya ba in lase ma? Ne b'i sen mankan mɛn i bɛ ka taama, n b'i ka samara mankan mɛn alijinɛ kɔnɔ, siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ. Bilal ko a ko Ala ka ciden, baaraba wɛrɛ tɛ ne bolo koyi, nka ne Bilal, ne ka seliji ma tiɲɛ su kɔnɔ walima tile kɔnɔ, ne ka seliji ma tiɲɛ fɔlɔ fo n ka o seliji in kurakuraya ni ka jɔko 2 seli Allahu subhanahu wa ta'ala ye. Bilal filɛ ka nin fasamantiya ba in sɔrɔ nin de la. Seliji tiɲɛ o tiɲɛ a bɛ seliji kurakuraya ka jɔko 2 seli Allahu subhanahu wa ta'ala ye. O b'a yira k'a fɔ seliji o ye fɛnba de ye silamɛya sariya kɔnɔna la. O tuma a ka kan silamɛ tile kɔnɔna la n'i ka seliji tiɲɛna, hali ni seli waati tɛ, i k'i ka seliji kurakuraya. Hali n'i ka seliji tiɲɛna, seli waati tɛ, i k'i ka seliji kurakuraya. Seliji ka to i la. Ka d'a kan seliji bɛ kɛ sababu ye ka sɛtanɛ yɔrɔ janya ka bɔ i ma, i n'a fɔ an bɛna s'a ma ɲɛfɛ. O tuma ko fatawadda wudu'aka lis-salah, i ka seliji ta i n'a fɔ n'i bɛna seli i bɛ seliji ta cogo min na. O y'a fɔlɔ ye. Thumma dja' ala shiqqika al-ayman, i ka sɔrɔ k'i da i kiniya kɛrɛ kan i n'a fɔ su bɛ da cogo min na, an bɛ su la da cogo min na, i k'i da i kiniya kɛrɛ kan. Nin fana ye ladabu wɛrɛ ye. Nin b'a yira k'a fɔ silamɛ i man k'i biri i kɔnɔ kan n'i bɛ n'i da, i man k'i ja i kɔ kan n'i bɛ n'i da. I ka dali daminɛ la i k'i da i kiniya kɛrɛ kan. O kɔfɛ sunɔgɔ kɛtɔ n'i yɛlɛmara baasi tɛ o la, nka i bɛna da waati min na i k'i da i kiniya kɛrɛ kan i n'a fɔ an bɛ su la da cogo min na. Nin ye ladabu 2nan ye. I ka seliji ta ka sɔrɔ k'i da i kiniya kɛrɛ kan. O kɔfɛ i ka nin duwawu barikama in fɔ. An b'a lɔn silamɛ ka kan silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen nin duwawu ni ka se ka nin duwawu durusi. Silamɛ kelen o kelen i kan ka nin duwawu durusi. Ka d'a kan an bɛna ye kira sallallahu alaihi wasallam a ye kuma dɔ fɔ duwawu in na, kuma min n'o ye kuma ba ye kosɛbɛ. Duwawu in ye fɛn jumɛn ye? A ko n tigi Ala, aslamtu nafsi ilayk, Ala ne filɛ ka n da n ye nin di e Ala ma. Wajjahtu wajhi ilayk, Ala n ye ɲɛsin e Ala de ma. Wa fawwadtu amri ilayk, Ala n ye n ka ko bɛɛ lajɛlen ta k'a di e Ala ma, ka n ka ko bɛɛ lajɛlen di e Ala ma. Wa alja'tu dhahri ilayk, Ala n ye n kɔ sɛmɛ e Ala de la. Raghbatan, kanuna ka taa e Ala ma, wa rahbatan, ani siranɲɛla e Ala ɲɛ. La malja, kisi yɔrɔ foyi tɛ yen.
la malja semeyorote wala manja kisiyorote no kabo e alama illa ilayk foka singata e aladima. Amantu bi kitabika alladhi anzalt ala nenni marani ka gafe min yo jigino e qur'anai wa bi nabiyyika alladhi arsalta ala lenne limarani ka cidenye ciden ba min yo cino e kira muhammad sallallahu alaihi wasallam do ni beflani. Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk. Amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Du'a ni beflani du'a jante kira ko fa in mitta min laylatik akoni ma min sira kan kuma kan fo ki da ye seljita ki da kiniya kira kan kanin ala Kosumanw kala isara osu konala mitta ala alfitra ki ka do ka fo isara islamaya siraka isara sira nyumanka kira tala ki kanto ako waj'aluhunna akhira ma taqul ikani kuma kan nunu ga ika kuma kan laban okoro ni folen ko fa ikana kuma wara foi fo ikani ki ga kuma kan laban ka soro ki date njugula ni alaka latige nana ka fo ko osu konnala ko kere ka dun laban ki ka do ka fo isara islamaya siraka o ni isara islamaya siraka koro ka fo isara kisi siraka isara kuna jiya siraka ambala dil ya rabbi alaka ambe sawma nambala sono ni bella jele mba irana ka fo kira sallallahu alaihi wasallam ay hera drone nata amanto yin sallallahu alaihi wasallam kasira yirana sira min biseka na si alama kasira yira ana sira min no biseka kuna jala si ama kasira yira ana sira min no biseka kishila si ama kira sallallahu alaihi wasallam ama foi dugo fengo fen ni manto inga hera bala ya bela jilina kali anyi ka kon aka suma yelemanye amela dira kisin ne majidi kira bayinka sallallahu alaihi wasallam nin fana ko fe halsa duwa waraw beno kira sallallahu alaihi wasallam ni atumbo fo watimna nabeni da Huzaifa ibn al-Yaman alifana bala kali anyi ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada an yanama qala bismika allahumma amut wa ahya wa idha istayqadha min manamihi qala الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. نيه حذيفة بن اليمان على كجيمبام أكو كرة كرة صلى الله عليه وسلم نابي فكسنغو أدالن كفدلانكا أبين ندووني فو بسمك اللهم أموت وأحيا على نئ على توي ne kira be fatu ni e ala togoye ne kira be nyanamaya bismika allahumma amutu wa ahya wa idha istayqadha na kunna fana min manamihi kabwaga sunogola abi kanto alhamdulillahi alladhi ahyana tanume masaye masamiye an la nyanamaya baada ma amatana an fatulen kofe wa ilayhi nushur o ala de betlaka an kunu kan fara nyogonga wala mbalon salama ni kira kani hadisa inta kala je sallallahu alaihi wasallam o bayira na ka fo ja sunogo fana ye saya dodi o bayira ka fo sunogo fana o ye saya dodi kada ko alhamdulillahi alladhi ahyana tanume masaye masami Allah nyanamaya baada ma amatana kelen ko fe kan faga an salen ko fa ya nyanamaya fi'lan sunogo ye saya fitinini sayancinini ude sunogoy haramaden ni dara sunogola ite bo foy kalama ina fo shumana haramaden mana fatu ate bo fen kalama chugomina sunogo bagato fana na dara sunogola ko hakili tara o ya bani ate bo foy kalama a dara sunogoy na abena bo akal abena wuliwa atena wuliwa ate atodon otma sunogo fana misaliya we ko misaya ko daluyan sonjila walla masata lay kanto qur'ana kono ako Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Ako Allahu yatawaffa al-anfusa ala de benu fatu hina mautiha tumamna nu binasa
wallati lam tamut limmi masa ala bo ka fatuli ke fi manamiha sunogola otma ko mi fatuli e fladi fatuli do be no abela jele ni minadi nga ni min kera sayaye ala bo ni mine o ni te segi ni mi make sayaye o betla ka segi nyana mayala wala ko fa yumsiku allati qada alaiha almaut ni mi ni ala ye sayal latige o nina otma ala bo ni mine suno konna la ni mi be no ko ni ala kemme ka sayal latige o nima o ni te kunuble ala bo ni mina fe no te kunu nga wosno wala ble nga ni mi be no ni ala ma saya latige o nina wa yursil ukhra abe o nin labla ila ajali musamma kata sai wati min no to dalindu on Allah subhanahu wa ta'ala yere fleka suno fana wele kafo saya dedu otma saya yere o ye saya doye suno fana ye saya yi afla bela jirina Allah subhanahu wa ta'ala be nimine saya ta'ala ninte segimble kata tigila mogoma me sunogota ala betla kan ni la singa ta tigila mogoma kata se wati min no do dalin otmani nda to kira sallallahu alaihi wasallam nat mena ida abafo bismika ala mena ndani e toy masami ni o masa toy ne be nyanama ya masami no masa fana toy ne be fatu ne fana ko fe hal sa hadisa wore sunogo ala Kosumanw o sabatera ka bo Aisha yoro ala ka jembama ko kira tun kira sallallahu alaihi wasallam idha awa ila firashihi kulla layla jama'a kaffayhi thumma nafatha fihima faqara'a fihima qul huwa Allahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi وما أقبل من جسده يفعل ذلك 3 مرات. عائشة رضي الله عنها ألفنا بك أنك لأني كوكرة كرا صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه نانا ناكا دلانكا أبنا سنغواتي منا كل ليلة سوسو جمع كفيه كوكرة تنبا تغفلا فرانيغونغا أبا تغفلا فرانيغونغا ثم نفث فيهما أبسرقا fiyeli ke tege nununa nafasa fihima abe fiyeli ke tege nununa inafo ni harama deme duwa ke bi tege korota cogo mina kira tumba tege fila fara ɲɔgɔn kan abe fiyeli ke a tege la faqara fihima o tuma tege fila nununa a bena fɛn jumɛn kala qul huwa Allahu ahad abo kala ani qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nasi abe nunu kala a tege kɔnɔ a tɛgɛ fila b'a fara ɲɔgɔn kan ka fiyɛli k'a kɔnɔ ka qul wallahu kalan ka qul a'udhu birabbil falaq k'o kalan qul a'udhu birabbin nasi a b'o fana kalan summa yamsahu bihima mastata'a min jasadihi o kɔfɛ a farikolo a tɛgɛ y'a farikolo yɔrɔ sɔrɔ a b'o kɛ k'a susa kalan in kelen kɔfɛ tɛgɛ kɔnɔ tɛgɛ ye farikolo yɔrɔ min sɔrɔ a b'o kɛ ka tɛgɛ susa a b'a daminɛ a kunkolo la ka na ɲɛda la ani ka jigin ka taa a farikolo tɔ la ko a bɛ nin kɛ siɲɛ 3 siɲɛ fɔlɔ a bɛ qul wallahu ani qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nas a b'o kala tɛgɛ kɔnɔna la fo ka taa ban ka sɔrɔ k'a susa a tɛgɛ la a bɛ tila k'i tɛgɛ kɔrɔta siɲɛ 2nan fana la tuguni k'a fiyɛ ka sɔrɔ ka qul wallahu kala ani qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nas fo ka taa a ban ka sɔrɔ k'o fana mu a fari la k'a daminɛ sanfɛ ka jigin duguma a bɛ tila k'a kɛ siɲɛ 3nan na tuguni mani tun ye kira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam an ka dɔn k'a fɔ o min filɛ nin ye o bɛ kɛ sababu ye ni maa min ye ninnu kɛ nin de bɛ kɛ sababu ye ka sɛtanɛ yɔrɔ janya ka bɔ o tigilamɔgɔ ma qul huwallahu kalani ani qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nas i datɔ ka ninnu kalan siɲɛ 3 k'a mu i fari la ko an ka dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye ka sɛtanɛ yɔrɔ janya hadamaden na munna ka da ka waati min na ni hadamaden bɛ sunɔgɔ la o waati de sɛtanɛ bɛ o waati de fana profiter pour que a bɛna se ka tɔɔrɔ las'i ma waati min na n'i bɛ sunɔgɔ la o tuma a ka kan ne bɛna sunɔgɔ waati min na i k'i yɛrɛ kalifa Ala la o la kira ka hadisa dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ni aw dɔ la kelen dara sunɔgɔ la ko sɛtanɛ bɛna sigi a tigilamɔgɔ kunyanfan na ka sirikun 3 siri
atigi kunyanfana sirikun saba ina fo tafo be siri cogo mina ko na do dara sunɔgɔ la ko shetane be ni sigi a kunyanfana ka sirikun saba abu o siri atigi kunyanfana o sirikun kelen o kelen shetane b'a siri ni fɛn jumɛn ye a b'a fɔ alayka laylun tawilun fanam ko su ka jan i da i ka sunɔgɔ su jan de bɛ yen nɔ i da i ka sunɔgɔ su tɔ ka jan a bɛ nin sirikun saba sen o tuma kira ko sallallahu alaihi wasallam ko aw tigilamɔgɔ idha qama ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la ni ye ala kosuma dɔrɔn in halat uqda ko sirikun kelen bɛ foni fa idha tawadda ni ye seliji ta sirikun filanan o bɛ foni ni wulila ka seli waati min na o tuma ko sirikun sabanan k'o bɛ sɔrɔ ka foni o tuma b'a yira k'a fɔ ni hadamaden mana da sunɔgɔ la shetane b'i siri de a bɛna sigi kunyanfan k'i siri o tuma o siri in pour que shetane kana se k'o kɛ fo e fana datɔ o tuma i ka ala kosumaw fɔ ala kosuma min b'a to shetane tɛ se ka gɛrɛ i la ni wulila fana hali n'a sɔrɔ e ɲinɛna i datɔ ka o ala kosuma ninnu fɔ ni wulila i ka o ala kosuma nin fɔ walasa shetane ka siriku in bɛ se ka foni kira ko ni maa min sera ka nin kɛ k'o tigilamɔgɔ asbaha nashitan i bɛ kɛ mɔgɔ ye tile tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i fari foninen tayyiba nafs i ni sɛwali a ko nka ni maa min ma ala kosuma kɛ i datɔ sunɔgɔ la shetane bɛna kana sirikun saba siri kunkolo kɔrɔ ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la fana e ma ala kosuma kɛ k'o tigilamɔgɔ asbaha kasulan k'i bɛ tile bɛɛ lajɛlen kɛ i fari fagalen khabitha nafsi wa i dusukun lafiyalen tɛ i ni lafiyalen tɛ o tuma walasa an ka se k'an yɛrɛ kisi ka bɔ setanew tɔɔrɔ ma o tuma sunɔgɔ la nin ye kira sallallahu alaihi wasallam a ka ala kosuma dɔw ye min n'o ye qul huwallah ani qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nas an bɛ bi ta da yan ni Allah subhanahu wa ta'ala ye waati wɛrɛ yira an na sigida nataw la halisa insha Allahu ala kosuma tɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu kan ka fɔ hadamaden i datɔ sunɔgɔ la walima i wulitɔ ka bɔ sunɔgɔ la minnu sabatira ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam insha Allahu an bɛna an da don la ka walawalali di an ye min mɛn an bɛ ala deli ya rabbi ala k'an nafalan b'o la ala k'an fara ala kosumabagaw kan ala ka diinɛ faamuyali o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'an yɛrɛ balo silamɛya kan k'an fatu limaniya kan k'an ka kumakan laban kɛ la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين